An balima lamɛnnikɛlaw filɛlikɛlaw Mali kɔnɔ Mali kɔkan an minnu ɲɛ b'an na an wulila ka se an balimakɛ dɔ ma Kalabankura an n'a bɛna jɛ ka masala a ka baara olu kɛcogo kan ni Ala sɔnna ma inshallah. Yan'o cɛ an bɛ foli lase a ma a ka foli lase anw ni aw bɛɛ lajɛlen ma an karamɔgɔ salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tɔgɔ duman jamu duman? Ne tɔgɔ Alhusein Sidibe nka u b'a fɔ n ma Albagawi. An bɛ Kalabankura ni waati in na an b'a fɛ ka foli kɛbila an lamɛnbagaw ni filɛbagaw la. Ayiwa foli o bɛ ɲɛsin an filɛlibaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma f'u bɛɛ lajɛlen sigiyɔrɔ la kosɛbɛ inshallah k'an ka foli b'u ye. Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka ko to mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ayiwa an bɛ segin ka na e ka baara hukumu kɔnɔna na o min ye an lase i fɛ yan ni wagati nin na yala hakilina jumɛn bila ka nin baara bolida ninnu bila sen kan? Ayiwa hakilina min ye bila ka nin baarada ninnu da sen kan o hakilina fɔlɔ ye de ye parce que n y'a dɔn ko an bɛ diɲɛ laban wagati min na donc ma se ka siri ma la bon hadamaden bɛɛ yɛrɛ de bon i fa mana kɛ setigi cogo cogo donc i ta ye i ta ye de i ta t'i fa ta ye bon hadamaden a fɔra ko aljiddu biljiddi wal hirmanu fil kasali donc hadamaden mana lafu tɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔna la ka jigi da i masa kan walima k'i jigi da i kɔrɔw kan don dɔ a mana kɛ cogo cogo la o bɛ se ka bɔ kɔrɔ walima o bɛ se k'a yir'i la karisa an tɛ se ka ɲɛ ni a ye donc o kama an ye essayé ka baara dɔw sigi sen kan bon baara ninnu na sigikun yɛrɛ jumɛn ye yaasa ni Alahu subhanahu wa ta'ala ye latigɛ kɛ ka ko bɔ anw na an ka se k'olu la nafa cogo min na olu ka se ka na bɛn wagati ma wagati min b'a la k'a fɔ k'an bɛ se ka jɔ n'u ka dépense an kana malo ta u ɲɛkɔrɔ donc o dusu ani hami donc o d'an bila ka laɲini ka ko dɔ kɛ anw yɛrɛ inshallah. Ayiwa o ɲɛna kosɛbɛ yala an b'a fɛ ka dɔn baarada in kɔnɔna na a ɲɛsinnen bɛ mun de ma? An kɔni an y'a ye a tele b'a la fini feere yɔrɔ fana b'a la yala baarada in ɲɛsinnen bɛ mun de ma i bolo? Bon ne ka baarada in ɲɛsinnen bɛ fɛn fɔlɔ min ma fɔlɔ o ye ne bɛ cɛfiniw de feere tisiw bon ani musofiniw k'a daminɛ abayaw la fo ka na se jazi ni chandeliers ma musow bɛ minnu kala ka kɛ burumusi donc n b'olu feere donc ani n bɛ wusulan fɛnɛ feere n ka bitigi kɔnɔna la bon n bɛ cɛfugulan minnu bɛ n kunna ani dɔ wɛrɛw n b'olu fɛnɛ feere donc o ye n ka bitigi n bɛ minnu feere bitigi kɔnɔna la bon yan filɛ nin yɔrɔ min na sisan nin ye n ka atelier kɔnɔna de
waatinin kɔnɔna la n bɛ cɛfiniw de kalan fɔlɔ donc wagati nataw la inshallah n bɛna musofiniw bila sen kan la inshallah. y'a yira k'a fɔ k'i bɛ cɛfiniw ani musofiniw feere i tilala i ka kuma na k'i b'a la ka cɛfiniw k'olu le kalan filɛ don min ko bi i bɛ taa sɔrɔ atelier tigi dɔw bɛ yen walima fini feerela dɔw bɛ yen u bɛ fini mugu feere wa u bɛ tila ka kala fana yala e tɛ na o cogo kelen de don wa? awɔ ne ta in na o cogo kelen don ne bɛ fini mugu feere maa ma ka sɔrɔ hali ni ma kalan fɛ o yɔrɔ kelen fɛnɛ la n bɛ fini mugu feere ma ka tila ka kalan fɛ tuguni donc a choix fila bɛɛ bɛ n fɛ quoi sabula i t'a sɔrɔ dɔw bɛ yen u bɛ na i ka yɔrɔ la tisi dɔ bɛ yen a bɛ diya u ye mais olu ka client préféré de bɛ yen donc kan ka taa fini di min ma yaasa u k'a kala u ye donc n'i y'o kumandiya o la donc mɔgɔw ka cas tɛ kelen quoi ani ne bɔ mais ne kɔni b'a fila bɛɛ kɛ. min ye an balakaw ka côté i y'a yira k'a fɔ olu ka fini kɔni o bɛ feere de n'i ko fini an b'a jigin k'a fɔ a bɛna kɛ burumusi finiw de ye yala fini ninnu qualité ɲuman don wa? bon ne ka fini ninnu qualité ɲumanw don alhamdulillah sabula ne bɛ u ta ka bɔ Égypte de bon Égypte a b'a ninnu bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ qualité bɛ cogo min na bon o kama komi bamananw ka kuma an kana ban an yɛrɛ la mais n kɔni y'a laɲini ka se ka burumusi dɔw laɲini ka se k'u kala ni yan ye bon komi n balimamuso dɔ bɛ yen ale bɛ kalali kɛ ko Ami Style bon n y'a essayer ka an ka jazi n ka chanel dɔw tigɛ k'olu di a ma pour que ka se k'a essayer ni a ye bon n ye o kɔfɛ n ye tailleur dɔw sɔrɔ minnu ko k'u bɛ se k'a ɲɔgɔn kala bon o kama n bɛ fɛ k'o ka sigi sen kan pour que an yɛrɛ fana ka se ka na ni création dɔw ye a ko in kɔnɔna la pour que a b'a yɛrɛ ka se ka bɔ Mali kɔnɔna la o de ye n ka laɲini inshallah o bɛ kɛ sababu ye a bɛ nɔgɔya malidenw fana ma an b'a la deli Ala k'o sabati ni k'a teliya minnu tulo b'an n'u ɲɛ b'an na nin wagatinin na yala n'i b'a fɛ ka yɔrɔ taamasiyɛn u ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan taamasiyɛn bɛ kɛ jumɛn de? taamasiyɛn bɛ yɔrɔ min na an bɛ Kalabankura n'i sera Kalabankura 30 mètres fɛ ma k'i kun da ka kɛ i n'a fɔ i bɛ taa aéroport la station fɔlɔ station filanan i gosi fɛ ko station Lahidu a ɲɛsilen bɛ parking dɔ ma a tɔgɔ ko Doboli donc voilà an b'o n'i sera o station ma dɔrɔn donc an b'o kɛrɛfɛla yɛrɛ la dɔrɔn i kelen ka 30 mètres fiye bila k'i kun da aéroport kan station fɔlɔ station filanan ko station Lahidu donc an bɛ da yɔrɔ la yala i ka prix ko bɛ cogo di? bon ne ka prix ko alhamdulillah a damakɛnyalen don donc ne bɛ se ka complet kelen n bɛ se k'o di simple la n bɛ se k'o di 3500 donc ka taa 4000 donc o cogo so n ka complet bɛ o cogo de la. an bɛ bɔlɔlɔko tile de la nin wagatinin na a bɛ se ka kɛ malidenw ɲɛ b'an na jamana kɔfɛ malidenw ɲɛ b'an na Mali dugu wɛrɛ la min tɛ Bamakɔ kɔnɔna ye yala i ka baara kɔnɔna na i bɛ baara kɛ ka sama mɔgɔ ma wa bɛnkan fɔlen kɔfɛ? awɔ ne bɛ baara kɛ ka sama maa ma hali an filɛ nin yɔrɔ min na sɔgɔmada yɛrɛ la yanni ne ni n balimakɛ kun ka ɲɔgɔn kunbɛn donc maa dɔ de kun ka sama bɛ n bolo pour que ka se ka taa déposer yaasa o ka se ka taa ni a ye alhamdulillah n ye client caman sɔrɔ ka bɔ européen fan fɛ français fan fɛ comme déjà an yɛrɛ ka mɔgɔw sɔn caman bɛ yen alhamdulillah o ye client o kɛra sababu ye n ye client dɔw sɔrɔ yen côté la alhamdulillah wa a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ye n kɔni an bɛ se ka minɛn bila ka taa yen ka sanga ni wagati yɛrɛ kɛcogoya ye t'a sɔrɔ malidenw bɛ fan bɛɛ fɛ alhamdulillah bon a kɛra cogo o cogo i bɛ maa sɔrɔ i bɛ se ka fini di maa ma o ka se k'i sama a la yɔrɔ kosɛbɛ dɔ ɲɛ b'an na walima a tulo b'an na nin wagatinin na a b'a fɛ k'i lasɔrɔ nɛgɛjuru jumɛn b'i ka bila la nin wagatinin na? nɛgɛjuru min bɛ n ka bila la nin wagatinin na o de ye 90 80 10 18 walima 98 00 62 09. an filɛ Kalabankura de ni o bɛ communauté kɔnɔna ko fɔ yala Bamakɔ kɔnɔ bolofara b'i bolo walima Mali fan wɛrɛ bolofara b'i bolo wa? non tiɲɛ yɛrɛ la bolofara wɛrɛ tɛ n bolo ni canal kan donc yan yɛrɛ de n ka yɔrɔ dayɛlɛ fɔlɔ ye wa n bɛ yan ni pour le moment wa n ka laɲini kɔni inshallah an ka bolofara bɔ yɔrɔ sɔn caman na an bɛ o dɛmɛ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ
bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ inshallah ni ala sɔnna maa min fana b'a fɛ ka baaraɲɔgɔn tɛmɛ i n'a tigi ni ɲɔgɔn cɛ yala o tigi ka baaraɲɔgɔn ɲini kumaw kɔnɔna na sɔn ɲɔgɔn bɛ k'o tigi wa ni maa nana laɲini k'a fɔ k'an ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye awɔ sabula i b'a dɔn an ka bi wagati fɛnɛ la tuma dɔ la i bɛ galama sɛmɛ k'a di min ma walima i bɛ danaya minɛn ta k'a da min kun tuma dɔ la o de bɛna bɔ i jigi kɔrɔ o kama an bɛ ɲɔgɔn lajɛ donc an t'an yɛrɛ bɛɛ di donc an kɔni bɛ baara kɛ ni mɔgɔ ye dɔɔni kosɛbɛ ni ala sɔnna i ka baara in kɔnɔna na ni a y'a sɔrɔ laɲini dɔ tun bɛ yen ne da ma se k'o ɲininkali k'i la yala o bɛ kɛ jumɛn bon alhamdulillah i ye ɲininkali fɛn fɛn bɔ alhamdulillah ɲininkali tɛ n bolo ni ɲininkali bɛɛ lajɛlen kɔfɛ inshallah taala ayiwa o ɲɛna baara ja ye baara kɛ ɲɔgɔn ɲumanw ye yala ni minnu bɛ baara la aw cɛla bɛ cogo di bon ni minnu bɛ baara la alhamdulillah ni mun bɛ baara la o ye cousin n'ale de bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ alhamdulillah komi waatiw kɛcogo ani laɲiniw kɛcogo kama bon alhamdulillah n bɛ ka baara ni ɲɔgɔn ye alhamdulillah ça va kɛcogo an tacogo ka ɲi wa hali ni wagati yɛrɛ la n filɛ ni yɔrɔ min na komi i b'a dɔn cɛ ka sabati ka gɛlɛn yɔrɔ la tuma dɔ i bɛ taa sɔrɔ i bɛ fɛn dɔ la i bɛ na tuma dɔ la a b'a to i ka haraka ni i ka fɛnw bɛ caya bon n'a sɔrɔ i ni mɔgɔ fɛnɛ bɛ baara la min ye cɛ t'a sɔrɔ ale fɛnɛ ka lamaga fɛnɛ bɛ caya dɔɔni bon kama nin semaine yɛrɛ kɔnɔna na n kun y'a laɲini k'a fɔ n bɛ an baara ka dɔ ɲini o ka se ka fara an kan nin baara in kɔɲɛ la o de bɛ se ka kɛ sabati fɛn yɔrɔ kɔnɔna la inshallah ni ala ka jɛ inshallah hali bi ka segin nɛgɛjuru sira kan minnu b'a fɛ k'an lasɔrɔ mali kɔnɔ mali kɔ kan 90 80 10 18 walima 98 00 62 09 yala wele ni kumakan jɔ bolo bisigi kɔnɔna na yan'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ sigi wɛrɛ kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ alhamdulillah an b'aw yɛrɛ fɛnɛ fɔ ka jija la alhamdulillah ni y'an fa bonya ye tiɲɛ yɛrɛ la an n'an ka yɔrɔ ni cogo la an nan'an bonya an bɛ Alahu taala deli Ala ka barika don an n'a ka baara bɛɛ lajɛlen na wa n bɛ welekan d'a ma welekan min bɛ n bolo ka ɲɛsin balima kɛnɛ bɛɛ lajɛlen ma ka yira k'a fɔ ko sigi tɛ maa sɔn wa sigi a bɛ na ni hadamaden de wuli wa sigi a bɛ na to hadamaden bolo bɛ jɛ wa lamaga ko arabuw b'o de fɔ alharakatu baraka donc n'i ka lamaga ye donc a ka ca la Alahu taala bɛ barika don i ka kow la wa i bɛ taa bɔ fɛnw yɛrɛ kan e yɛrɛ kun ma sigi ni min ye donc an ka wuli an cɛsiri donc alhamdulillah ne b'o de ɲini n jɛɲɔgɔn kɛnɛ na bɛɛ lajɛlen an balimaw an bɛ aw fo an bɛ fo lase abonnew bɛɛ lajɛlen ma hali bi k'aw ɲin'a fɛ abonné a ka kurakura inshallah foli ka lase an balimakɛ yɛrɛ fana ma an b'Ala sɔnna taala deli a ka baarakɛda in ala k'a jidi ala k'a kɛ nafalan ye silamɛw ma ani silamɛ jamana kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ani maa ma bɛna jɛ baara in kɔnɔna na an b'Ala deli bɛɛ ni kelenya ala k'a don o kelen kelen ani ɲɔgɔn cɛ ni ala sɔnna ma waati wɛrɛ an n'an karamɔgɔkɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ nin jɛmukan kelen kan inshallah aw bɛɛ lajɛlen k'aw fo k'aw bɛɛ lajɛlen ko ɲuman dɔn an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ne bini wo silamɛw ye u ko tulo don ka langa ina Kantan Media a lajɛbagaw a filɛbagaw a kanubagaw nin ye kunnafoni ka bɔ Kantan Media a ɲɛmɔgɔso yɔrɔ la u k'u b'a da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan aw minnu bɛ yen k'aw ye Kantan Media kanu k'a ka baara kɛcogo kanu k'a ka baara kɛcogoya ka kɛ o fɛ Kantan Media ko k'a b'a da aw tulo kan nisɔndiyalen k'a fɔ ko min y'a ka baara ye olu bɛ se ka yiriwa cogo min na aw bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ ka taa fɛ cogo min na a bɛ se ka kunnafoni d'aw ma kunnafoni balolen don aw ka diinɛ aw bɛ se k'o faamu Kantan Media fɛ cogo min na Kantan Media ko a b'a da aw tulo kan walasa o baara in ka se ka kɛ aw nimisi ka wasa Kantan Media fana nimisi ka wasa k'u mago bɛ minɛn dɔw la minɛn ninnu bɛ tali kɛ i n'a fɔ kameraw walasa aw bɛ se ka ja ɲumanw sɔrɔ cogo min na kamera piyo a fɔ o ma ko terepiye fo ka taa se ordinateur ma Kantan Media ka baara olu bɛ se ka yiriwa cogo min na Kantan Media a ko ni mɔgɔ min fɛ ka dɛmɛ ni minɛn ninnu dɔ ye k'a san ka d'u ma fi sabilila Alahu taala jati kama walasa Kantan Media diinɛ sira kan Kantan Media kunnafoni sira kan aw bɛ se ka wasa sɔrɔ cogo min na Kantan Media fana bɛ se ka wasa ni a ka baara ye cogo min na nɛgɛjuru siraw aw bɛ se ka olu wele 69 33 57 06 walima Orange 79 02 77 13 Kantan Media
a ɲɛmɔgɔso a ko ale dalen b'aw ka faamuyali ko ɲuman na wa aw bɛna se ka dɛmɛ kɛ walasa Kantan Media aw bɛ se ka aw kunnafoni ka diinɛ ɲuman ka se k'o fɔ aw ye cogo min na Ala ta'ala k'an bɛn sababa ma wassalam. Ne bɛ nin fɔ silamɛw ye u k'u tulo don n ka lakan in na.